Sibiri utkalo kile bisaba samba fila ani muga anduru DMS-TV channel muso ni cɛw ni ɲatuma ayo bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'a bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carilen ani ka hakilinaw di hakilina di yɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafonibaw minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Tile fila kuntagala kɔnɔna an ka Mali dɔɔni maaw ka brigade mobile d'intervention olu kɔni opération fila kɛ ni wagati yɛrɛ kɔnɔna opération fila mun yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko opération fila ni yɛrɛ kɔnɔna min an ka Mali dɔɔni maaw olu ye dimi juguba de don fraude ali ni trafic illicite maaw la Utkalo kile 16 tɛmɛnen sanba fila ani muga anduru Senu commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni opération dɔ kɛ don ko fɔlen na opération min yɛrɛ kɔni kɛra ne ka ɲɛsin zone ale ni binganikɛlaw yɛrɛ de kɔni ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sebaya ye polisi ninnu bolo ka d'a ka opération in senfɛ u sera ka zone ko fɔlen yɛrɛ kɔni minɛ fo ka taa se maramafɛn ale ni fɛn nafamaw ma min ye polisiw ye u sera k'u bolo da nin bɛɛ lajɛlen ka opération in senfɛ Comité régional de l'Organisation mondiale de la santé pour l'Afrique olu ka session ordinaire bioluvani duruna yɛrɛ kɔnɔ bɛ ka kɛ Zambie jamana kɔnɔna bɛ wagati min na fɔ ko bi olu ka o session yɛrɛ kɔni senfɛ min an ka Mali kɛnɛyako ministre ni o ye colonel Assane Badialo Touré ale i sen don o baaraw yɛrɛ kɔnɔna o yɛrɛ de kɔni senfɛ an ka kɛnɛyako ministre ale kɔni taara i ɲɛda an ka Mali tunkarakɛ minnu bɛ Zambie jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kumaɲɔgɔnya tɛmɛna an ka kɛnɛyako ministre ni an ka tunkarakɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la u ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye tunkarakɛ ninnu ye gɛlɛya min bɛ u ka Zambie jamana kɔnɔna u y'o da an ka kɛnɛyako ministre kulo yɛrɛ kɔnɔna min ye kɛnɛyako ministre fɛnɛ min fɛnɛ bɛ ale fɛnɛ ka ɲɛfɔ an ka jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔnɔna a y'o fɛnɛ fɔ olu ɲɛna ni ɲɔgɔn ye senfɛ min kɛra Zambie jamana kɔnɔna na Nathalie Yam ni ale activiste an ka farafina continent yɛrɛ kɔnɔna ni ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ farafina ka intérêt la fasali la diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na wa a bɛ jɔnya juru ale ni walejugu tali ne ka kɛ farafina ma Nathalie Yam ale cɛsirilen don olu bɛɛ lajɛlen kɛlɛli yɛrɛ kɔnɔna ko min ye Niger jamana ɲɛmaa ni o ye général Abdourahmane Tiani yɛrɛ kɔni don tɛmɛnenw na ale kɔni ye Nathalie Yam yɛrɛ kɔni sugandi ne ka a kɛ a ka ladilibaga kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni wa min ye passeport diplomatique ye général Abdourahmane Tiani ale ye o fɛnɛ ta ni ka o di Nathalie Yam yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi alamisa tɛmɛnen utkalo kile 28 sanba fila ani muga anduru sɔgɔmara joona yɛrɛ kɔni fɛ min ye Russie ale kɔni solila ne ka mugu jugu yɛrɛ kɔni fili ka taa Ukraine ka faaba yɛrɛ kɔnɔna ni o ye Kiev yɛrɛ kɔni ye ko Russie kan bombardement yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 12 bonya kɔ de bɔnɛ ani na ale ni ka maa 48 yɛrɛ kɔni jugu an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni Union européenne ma olu bɛɛ lajɛlen wulila ne ka Russie yɛrɛ kɔni ɲɛki kosɛbɛ ka d'a kan ko Russie kan bombardement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ka mugu jugu yɛrɛ kɔni taara se Union européenne ma ka délégation ka so be Kiev yɛrɛ kɔni mara kɔnɔna na mugu jugu ninnu yɛrɛ kɔni taara se o yɛrɛ ma fo ka tiɲɛni don Union européenne ka nin so ninnu yɛrɛ kɔnɔna wale kɛra sababu ni min ye Union européenne olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka sanction kura ta ni ka ɲɛsin Russie yɛrɛ kɔni kama ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na an ka douane maaw ka Bamako brigade mobile d'intervention olu kɔni ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ tile fila kuntagala kɔnɔna na opération minnu bɛɛ lajɛlen kɛra u bolo sebaya yɛrɛ kɔni ko wa opération yɛrɛ kɔni senfɛ brigade mobile d'intervention maaw yɛrɛ kɔni sera ka dimi juguba don fraude kɛbagaw ale ni trafic illicite kɛbaga maaw yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali jamana kɔnɔna na ko opération ninnu kɛra sababu ni an ka Mali douane maaw olu sera ka fɛn nafamabaw yɛrɛ de kɔni saisie wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen y'a faamuya k'a fɔ ko an ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen don kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya sabatili ale ni an ka jamana sɔrɔ ko ka se ka ɲɛtaga yɛrɛ kɔni don o ko la ni fraude kɛlɛli an ka Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ko utkalo kile 27 tɛmɛnen sanba fila ani muga anduru an ka Mali douane ma olu tɛgɛ da bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni kan zone industrielle yɛrɛ kɔni na bolimafɛn min kɔnɔna na fura bayɛlɛmalen carton 1,155 de tun bɛ a kɔnɔna na ni saisiba min kɛra brigade mobile d'intervention maaw yɛrɛ kɔni fɛ o kɛra sababu ni man yɛrɛ kɔni sera ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya sabati ka d'a kan ni fura kofɔlen yɛrɛ kɔni tun bɛ sɔn ka na ni kojuguba yɛrɛ de kɔni an ka jamana kɔnɔdenw cɛ la ko heure kelen o yɛrɛ kɔni kɔfɛ brigade mobile d'intervention maaw yɛrɛ kɔni opération dɔ fɛnɛ kɛ sanfili yɛrɛ kɔnɔna ni ne quartier an ka Bamako kɔnɔna na ko opération in senfɛ brigade mobile d'intervention maaw ye bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ min kɔnɔna na u taara bɔ fura carton 10 yɛrɛ de kɔni kan ni o fura carton 10 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na comprimé $10,1 ni dɔɔni yɛrɛ de kɔni kun bɛ a kɔnɔna na kɔɲɔ ni opération yɛrɛ kɔni cɛ utkalo kile 26 tɛmɛnen sanba fila ani
ani muga anduru douane mɔgɔw ka brigade mobile d'intervention mɔgɔw yɛrɛ kɔni céréale bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ Ngolomina quartier kɔnɔna ni ne quartier an ka Bamakɔ kɔnɔna na ko maa ninnu yɛrɛ kɔni kun kɛnbɛn ni ka fɛn dɔw yɛrɛ de kɔni dogo céréale bɔrɔ ni yɛrɛ kɔni duguma nka douane mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka cɛsira n'u ka baara kɛ kɔni ale n'u ka wolomani yɛrɛ kɔni o kɛra sababu n'u taara bɔ céréale bɔrɔ ni yɛrɛ kɔni dugumana na bolimafɛn pièces détachées koli 31 yɛrɛ de kɔni kan ko wa ni bolimafɛn pièces détachées ni yɛrɛ kɔni ka koli yɛrɛ kɔni k'a yirala k'a fɔ ko sɛbɛn tilennen foyi kun tɛ ni maa nin yɛrɛ kɔni bolo min bɛ se ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛ kun bɛna ni pièces détachées ni yɛrɛ kɔni kun bɛ céréale bɔrɔ dugumana na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi douane mɔgɔw ka brigade mobile d'intervention mɔgɔw ye ni opération fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni minɛla o ko ɲɛ kan olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni bolo ko halisa sɛgɛsɛgɛli baaraw o kɔni bɛ sen na walasa n'a sɔrɔ complice wɛrɛw tun bɛ nin maa ninnu na u ka wale ninnu kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o complice ninnu minɛ sɛbɛn sɔrɔlen ni opération ninnu yɛrɛ kɔni na o b'a yira an ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko an ka Mali douane mɔgɔw ka brigade mobile d'intervention k'olu cɛsirilen don criminalité ni fraude kɛli la an ka Mali jamana kɔnɔna na wale min bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka an ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka lakana sabati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Senu commissaire de police yɛrɛ kɔni ni olu ka ɲɛmaa ye commissaire divisionnaire Amidou Jakite yɛrɛ kɔni ale ka cɛdenw yɛrɛ kɔni opération yɛrɛ kɔni kɛ Senu mara kɔnɔna na opération minnu yɛrɛ kɔni kuncɛra ni zone jɛkulu maa dɔw yɛrɛ de kɔni minɛli Senu quartier kɔnɔna na ko opération in kɛra août kalo tile 16 tɛmɛnen san 2025 wa opération yɛrɛ kɔni senfɛ polisi ninnu yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da maa 3 yɛrɛ kɔni kan maramafɛn caman yɛrɛ kɔni minɛna ni maa ninnu bolo hali ni maa ninnu yɛrɛ kɔni kun ye fɛn dɔw suɲɛ maa dɔw bolo fɛn nafamaw min ye polisiw ye u sera ka u bolo da o fɛn nafama ninnu bɛɛ lajɛlen kan ko bisigili bɛ ka kɛ ni maa minnu na k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ka baara de ye suɲɛni yɛrɛ kɔni ko olu ka minɛli yɛrɛ kɔni kɛra bana kɔrɔ ale ni Senu quartier kɔnɔna na maa ninnu minɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ polisi ninnu u sera ka bolimafɛn sen fila den fila yɛrɛ kɔni minɛ u bɛ ka bisiya k'a fɔ k'u kun bɛ ni moto ninnu yɛrɛ kɔni kɛ k'u ka walejugu ninnu de kɛ fusil kelen minɛla maa ninnu yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko fusil in yɛrɛ kɔni dilanna a bolo de la munition caman muru caman telefɔni caman fo ka taa se fɛn camanw yɛrɛ kɔni ma nafa bɛ fɛn minnu yɛrɛ kɔni na ko min ye polisiw sera ka nin bɛrɛ minɛ ni zone ninnu na maa 3 minnu minɛla polisi ninnu yɛrɛ kɔni fɛ u minɛlen ni ɲininkali yɛrɛ kɔni tɛ kunna u la u y'a tiɲɛ tigɛ k'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko olu yɛrɛ kɔni bɛ u ka baaraw kɛ ni su kora yɛrɛ de kɔni Bamakɔ n'a laminiw yɛrɛ kɔni na o y'a perepere tigɛ k'a fɔ k'olu bɛ mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka daw kari de ni ka dɔn n'olu donna maaw yɛrɛ kɔni ka so kɔnɔ o bɛ sɔrɔ ka suɲɛniw yɛrɛ kɔni kɛ o wagatiw la maa 3 minnu yɛrɛ kɔni minɛna kelen hali si bɛ san 52 la kelen si bɛ san 57 la sabanan ye hali si bɛ san 55 yɛrɛ de kɔni na ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa nin yɛrɛ kɔni minɛnen don polisiw yɛrɛ kɔni fɛ walasa sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni ka se ka continuer cogo min ni ninnu ka ko yɛrɛ kɔni réseau ale ni complice wɛrɛ yɛrɛ kɔni bɛ u la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o complice ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ sɛbɛn sɔrɔli ni opération yɛrɛ kɔni na o y'a yira an bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye an ka Mali lakana tigilamaaw ye k'olu cɛsirilen don kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw lakana sabati la Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na Senu commissariat de police commissaire yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko collaboration tɛmɛnen jamana kɔnɔdenw ale lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko nafaba yɛrɛ kɔni bɛ o la ka d'a kan o de yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni an ka lakana tigilamaaw olu bɛ se ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la o de la a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka sɔn ka collaboration tɛmɛ ani an ka lakana tigilamaaw ɲɔgɔn cɛ la n'an bisigara maa min yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'a bɛ ka ko dɔw yɛrɛ kɔni kɛ minnu yɛrɛ kɔni ma an ɲɛ minɛ kosɛbɛ k'a laɲini n'an fɛ an k'an senfa joona an ka taa an ka lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka taa o tigi yɛrɛ kɔni dénoncer. Comité régional de l'Organisation mondiale de la santé pour l'Afrique olu ka session ordinaire bi 7 ani 5 min yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na Zambi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o session ko yɛrɛ kɔnɔna na min an ka Mali kɛnɛyako ministre ni o ye colonel Assane Badialou Touré yɛrɛ kɔni ale i sen don o baaraw la Zambi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o tilalen u ka session kuncɛli baaraw yɛrɛ kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen août kalo tile 28 san 2025 an ka Mali kɛnɛyako ministre ale ni an ka tunkarake minnu bɛ Zambi jamana kɔnɔna na ale ninnu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ Zambi jamana kɔnɔna na cɛw musow denmisɛnw ko olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra i n'a fɔ ko kɔnɔkulu Zambi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ k'u nisɔndiyalen don kosɛbɛ k'a d'a kan ko an ka Mali gouvernement maa dɔ yɛrɛ kɔni bɛ Zambi jamana kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko min ye an ka Mali gouvernement maaw ye k'olu jantolen don kosɛbɛ an ka tunkarakew la u mana kɛ diɲɛ fan o fan yɛrɛ kɔni ninnu ka ɲɔgɔn ye kun kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa ti min bɛ an ka Mali autorités hali ni an ka tunkarakew ɲɔgɔn cɛ la
dɔ fara o tinw kan halisa an ka jamana kɔnɔ den minnu yɛrɛ kɔni bɛ tunga yɛrɛ kɔni fɛ jɔrɔna min bɛ olu ka o sigiyɔrɔ la ka se ka o jɔrɔnaw lamɛn an ka autorité maaw fɛ ale ni initiative min bɛ an ka jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ ka se ka o fɛnɛ da an ka tunkarakew yɛrɛ kɔni tulo kan o initiative dɔw yɛrɛ kɔni na u da taara se kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya ko ale ni an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni lafasali la diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ni initiative yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ka laɲini yɛrɛ kɔnɔna ne ka an ka jamana tunkarakew yɛrɛ kɔni bila a ka priorité la kosɛbɛ kɛnɛya ko ministre ni o ye colonel Assane Badialo Touré ale ni an ka tunkarake ni yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye senfɛ a bɛ sinsin a ka ko kura ye ko an ka Mali autorité olu ka laɲini wa u cɛsirilen don kosɛbɛ ni jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ Mali ale ni a ka tunkarakew yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ka dɔ fara o jɛɲɔgɔnya ninnu kan ko a Mali autorité ka o laɲini yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa an ka tunkarakew bi jamana minnu kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ u kan ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka o gɛlɛya ta ka bɔ an ka tunkarake ninnu ka diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ an ka tunkarake minnu yɛrɛ kɔni bɛ Zambi jamana kɔnɔna na gɛlɛya ale ni kuma fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ u fɛ ni ka ɲɛfɔ an ka Mali autorité sera ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ wa an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ye hakilisigi kuma f'u ye u y'a yir'u la k'a fɔ ko olu ka laɲini yɛrɛ de kɔni ka an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lamɛn u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen na colonel Assane Badialo Touré yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni bɛ baara la wa u cɛsirilen don fɛnɛ ne ka an ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ko autorité bɛ o baara minnu yɛrɛ kɔni u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa an ka tunkarake ninnu yɛrɛ kɔni ka se ka condition yɛrɛ kɔni sigi sen kan cogo min o maa yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka na u sen don an ka jamana ɲɛtaga baaraw la kɛnɛya ko ministre y'i profité ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ walasa ka se ka an ka tunkarake minnu bɛ Zambi jamana kɔnɔna na ka u la kunnafoni yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na fɔ ko bi an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni kɛnbɛn ni ka protection sociale dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan min yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔdenw ale ni tunkarakew bɛɛ lajɛlen concerné o kuma la a y'i sinsin kosɛbɛ INPS yɛrɛ kɔni ka sisan fɛɛrɛlatigɛ yɛrɛ kɔni ma ni o bɛ tali kɛ assurance volontaire pour la couverture yɛrɛ kɔni ko ni fɛn yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na fɔ ko bi a ko tɛ ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kan k'ale an ka jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ kɔni bɛ jamana wɛrɛw kɔnɔna na ko olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka bénéficier ni assurance in na colonel Assane Badialo Touré a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka tunkarake nin yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka AES maaw yɛrɛ kɔni ka baaraw jukɔrɔma don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa a b'u encourager kosɛbɛ k'u ka to ka na investissement yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana kɔnɔna na wa a bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko san kɔnɔna na an ka tunkarakew yɛrɛ kɔni bɛ wari minnu ci ni ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na ko o wari ninnu yɛrɛ kɔni bɛ miliyari caman yɛrɛ de kɔni bɔ k'o b'a yira k'a fɔ ko an ka tunkarake ninnu jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana ɲɛtaga baaraw la ko a b'a yira k'a fɔ fɛnɛ k'an ka jamana sɔrɔ kow yɛrɛ kɔni na min ye an ka Mali tunkarakew yɛrɛ kɔni ko u fɛnɛ bɛ ka u se kɛ o ko la a bɛ sinsin a kan ko ni ressources min yɛrɛ kɔni bɛ u bolo a ka kan yɛrɛ kɔni u ka o ressources ninnu yɛrɛ kɔni ta ni k'a kɛ investissement ye k'a don domaine dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min bɛ se ka nafa se jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma ko o wale nin yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni u fɛnɛ sen bɛ don jamana ɲɛtaga baaraw la INPS directeur général ni o ye Ousmane Karim Kulubali yɛrɛ kɔni assurance ko min yɛrɛ kɔni bɛ sen na ni an ka tunkarakew yɛrɛ kɔni bɛ se ka u sen don assurance ko in yɛrɛ kɔni na ale bɛ o ko yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ an ka tunkarakew ye a y'a yira k'a fɔ k'u sen don ni cotisation volontaire yɛrɛ kɔni na ko nafaba bɛ o la ka d'a kan a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni an ka Mali jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ kɔni bɛ baara la tunka yɛrɛ kɔni fɛ olu bɛ se ka pension yɛrɛ kɔni sɔrɔ n'u taara retraite la o pension yɛrɛ kɔni a bɛ se ka d'u ma Mali jamana kɔnɔna na i n'a fɔ u bɛ jamana wɛrɛ min kɔnɔna na choix bɛ olu yɛrɛ de kɔni bolo n'u bɛ fɛ k'u ka pension in ta k'u to jamana min kɔnɔna na ni fɛɛrɛ min sigira sen kan an ka INPS maaw yɛrɛ kɔni fɛ u kɔni kɛ kun de ye walasa an ka tunkarake minnu yɛrɛ kɔni bɛ jamana wɛrɛw kɔnɔna na olu ka se ka pension yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogo min u bɛ se ka wa retraite yɛrɛ kɔni kɛ lafiya kɔnɔna na hali n'u tɛ Mali jamana kɔnɔna na an ka tunkarake minnu bɛ Zambi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ olu kɔ u y'o fɛnɛ fɔ an ka Mali autorité ye o gɛlɛyaw yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko an ka Mali passeport yɛrɛ kɔni sɔrɔli ka gɛlɛ olu ma kosɛbɛ Zambi jamana kɔnɔna na k'olu den minnu yɛrɛ kɔni wolola Zambi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka Mali visa yɛrɛ kɔni sɔrɔ olu ye k'o ka gɛlɛn kosɛbɛ ko logements sociaux ko min bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɛlen ni ka so yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'o fɛnɛ ka gɛlɛ olu ma ko olu minnu mana na u ka diplôme yɛrɛ kɔni sɔrɔ Zambi jamana kɔnɔna na ni olu bɛ fɛ ka na Mali jamana kɔnɔna na ko min ye baara sɔrɔlen ye k'o ka gɛlɛ olu ma kosɛbɛ wa n'u yɛrɛ kɔnɔna na opportunité minnu yɛrɛ kɔni
bɛ kɛ ni ka ɲɛsin olu ma ko ka dɔgɔ ale ni ko usine mun yɛrɛ kɔni datugulen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u b'a laɲini an ka autorité maaw fɛ o usine ni yɛrɛ kɔni ka dayɛlɛ walasa ni olu yɛrɛ kɔni u ka diplôme seginna ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na min ye baara yɛrɛ kɔni sɔrɔlen u ka se ka nɔgɔya olu ma au conseil des Maliens de Zambie olu ka secrétaire général ni o ye Mamadou Diallo yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ k'u filɛ ni ka ni laɲini minnu yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ ko ni u sera ka olu ka o laɲini ni yɛrɛ kɔni bila sen kan ko bɛ sɔn ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni an ka sifinnaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ yɛlɛn kɔgɔjugu kan k'a fɔ k'u bɛ taa jamana wɛrɛw kɔnɔna na k'u bɛ sɔn ka dɔ bɔ o la kosɛbɛ ko o maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ taa ji yɛrɛ kɔni fɛ o wagati ninnu yɛrɛ kɔni na o bɛ kɛ sababu n'olu bɛ u ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔni bila danger la ka d'a kan u bɛ tɛmɛ ji sira yɛrɛ de kɔni fɛ an ka jamana kɔnɔden minnu bɛ Zambie jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu ka jɛkulu ɲɛmaa ni o ye Seku Jawara ye ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali kɛnɛyako minisiri yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko colonel Asanba Jalo Ture ale yɛrɛ kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ an ka jamana kɛnɛyako lahalaya ka ɲɛtaga don o ko yɛrɛ kɔni na Mali jamana kɔnɔna na wa a b'a fɔ kosɛbɛ ani an ka tugarakɛw yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye labɛnni yɛrɛ kɔni na ka d'a kan a b'a yira k'a fɔ ko kɛnɛyako minisiri ale hakili bɛ an ka tugarakɛw la diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔni an ka tugarakɛ ninnu ye minnu bɛ Zambie jamana kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ k'u nisɔndiyara kosɛbɛ u ni an ka kɛnɛyako minisiri ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na ka d'a kan a b'a yira k'a fɔ ko an ka Mali autorité k'u ma ɲina olu yɛrɛ kɔni kɔ o bɛ laɲini kɛ ko gɛlɛya minnu bɛ olu kan bɛ wagati min na fɔ ko bi n'u y'o fɔ an ka kɛnɛyako minisiri yɛrɛ kɔni k'u b'a laɲini an ka autorité maaw fɛ olu ka ni gɛlɛya ninnu yɛrɛ kɔni ka ta ba la walasa fɛɛrɛ ka se ka latigɛ gɛlɛya ninnu ka se ka wuli ka bɔ olu kan Zambie jamana kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na araba tɛmɛnen août kalo tile 28 san 2025 Nathalie Yab ni ale activiste ye maa dɔ min yɛrɛ kɔni cɛsirilen don farafinna lafasali la diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen la wa kojugu yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka ɲɛsin farafinna yɛrɛ kɔni ma Nathalie Yab ale b'o olu kɛlɛ sanga ani wagati min ma kofɔlen yɛrɛ kɔni laseli kɛ nin don in na ko min ye Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Général Abdourahmane Tiani yɛrɛ kɔni ko o ye ale sugandi yɛrɛ kɔni ka kɛ a ka ladilibaga kɛrɛnkɛrɛnnen ye Niger jamana kɔnɔna na Nathalie Yab yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ale bɛ a ka wale ɲuman dɔn kɛ kosɛbɛ ni ka ɲɛsin Niger jamana ɲɛmaa ma ni o ye Général Abdourahmane Tiani ka d'a kan ko Général Abdourahmane Tiani a y'a ka danaya yɛrɛ de kɔni ta ni ka da ale kan k'ale sugandi ka k'a ka ladilibaga kɛrɛnkɛrɛnnen ye Niger jamana kɔnɔna na ko wa o baara ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Niger jamana ɲɛmaa ye k'a ye passeport diplomatique yɛrɛ kɔni di ale Nathalie Yab ma ko nin ko min yɛrɛ kɔni kɛra Général Abdourahmane Tiani yɛrɛ kɔni fɛ ale ni AES ka kiriko minisiriw yɛrɛ kɔni ye communiqué min kɛ communiqué min kɔnɔna na u b'ale lafasa yɛrɛ kɔni ka d'a kan Union européenne maaw yɛrɛ kɔni ye sanction ta ale kama ko yɛrɛ kɔni ye solidarité ni ka ɲɛsin ale ma ko in b'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don ni ka baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ farafinna tɔgɔ la ko o ko yɛrɛ kɔni bɛ ka lakodɔn farafinna jamana ɲɛmaaw fɛ a bɛ kuma ni ka ɲɛsin maa dɔw yɛrɛ kɔni ma k'a bɛ maa minnu kɔnɔ k'a fɔ ko sanction menaces galontigɛw harcèlement ale ni tentative d'isolement k'a bɛ maa minnu yɛrɛ kɔni ɲɛna ko n'u ye o kɛ olu la ko bɛna kɛ sababu ye ni ka olu maa kun yɛrɛ kɔni k'olu maaw k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ fili la k'u bɛ o wale minnu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma o de bɛ kɛ sababu ye ni halisa olu ka cɛsiri tɔ yɛrɛ kɔni bɛ juguya ka taa fɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu ka cɛsiri farafinna lafasali yɛrɛ kɔni kama ko foyi yɛrɛ kɔni ma kɛ o la o tɔ juguyara ni ka taa fɛ de Nathalie Yab ye nin kuma yɛrɛ kɔni fɔ a kun bɛ ka kuma ni ka ɲɛsin Union européenne maaw yɛrɛ de kɔni ma ka d'a kan don tɛmɛnenw na Union européenne maaw filɛ ni ka sanction yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ma Union européenne maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Nathalie Yab yɛrɛ kɔni bɛ ka ko dɔw yɛrɛ kɔni kɛ min bɛ kɛ sababu ye ni ka olu yɛrɛ kɔni mangoya ale ni ka olu Union européenne yɛrɛ kɔni gɛn ni ka bɔ farafinna jamana kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na u ye sanction ta ni ka ɲɛsin Nathalie Yab ma o sanction yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ko min ye Nathalie Yab yɛrɛ kɔni ye k'ale sen tɛ se Union européenne jamana foyi kɔnɔna na wala a bɛ avion min kɔnɔna na yamaruya tɛ o avion bolo ka ban Union européenne ka sanfɛla kɔnɔ hakilila jiginna août kalo tile 11 tɛmɛnen san 2025 Nathalie Yab ale kɔni ni Niger jamana ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye ni o ye Général Abdourahmane Tiani u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na Niger ka gouvernement maa caman tun bɛ yen fɛnɛ aw la kunnafoniyara Nathalie Yab ale kɔni ba ye Suisse ka jamana kɔnɔden a fa ye Cameroun ka jamana kɔnɔden wa activiste panafricaine dɔ yɛrɛ kɔni don min cɛsirilen don kosɛbɛ farafinna lafasali la diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na wa min impérialisme occidental yɛrɛ kɔni a tɛ sɔn o ko in ma cogoya si la wa Faransi b'o min kɛ ni ka ɲɛsin farafinna jamana yɛrɛ kɔni ma min ye Nathalie Yab ye sanga ani wagati a bɛ critique kɛ ni ka ɲɛsin o ma maa dɔ min yɛrɛ kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni ka kɛ jamana souverain ye an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka d'a kan min ye Niger jamana ɲɛmaa ye n'o ye Général Abdourahmane Tiani a ye ale yɛrɛ kɔni sugandi ni ka kɛ a ka ladilibaga kɛrɛnkɛrɛnnen ye Niger jamana kɔnɔna na wa passeport diplomatique min ye Nathalie Yab ale bɛ garisɛgɛ o fana na
alamisa tɛmɛnen août kalo tile 28 san 2025 sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ komi Russie ale kɔni solila ni ka missile ni drone jugubaw yɛrɛ kɔni bila ka taa Ukraine faaba la ni o ye Kiev yɛrɛ kɔni o mugujugu minnu yɛrɛ kɔni taara se Ukraine faaba la a kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don Ukraine jamana kɔnɔna na. Kiev administration militaire maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Russie ka ni missile ale ni drone film yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin Ukraine faaba ma ni o ye Kiev yɛrɛ kɔni ko o kɔni frappe ye tiɲɛni don Ukraine faaba immeuble résidentiel caman na ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni maa minnu bɔnɛna o ni na o dɔgɔyalen yɛrɛ kɔni maa 12 ale ni ka maa 48 yɛrɛ de kɔni jogi Ukraine faaba la. Kabini ni wale yɛrɛ kɔni kɛra min ye Ukraine jamana ɲɛmaa ye ni o ye Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni ale bɛ dénoncé yɛrɛ kɔni kɛ a bɛ Russie yɛrɛ kɔni ɲaki kosɛbɛ ko Russie filɛ ni ka ni attaque min kɛ ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma ko b'i n'a fɔ juguya de ni ka ɲɛsin Ukraine ni Russie bɛ bɛnkan min ɲinini na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Kiev administration militaire ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maa 12 minnu yɛrɛ kɔni fagara Russie ka ni frappe yɛrɛ kɔni senfɛ ko denmisɛnnin saba bɛ olu la kelen si bɛ san 2 la dɔ si bɛ san 14 na sabanan ko kɔni si bɛ san 17 de la. Ukraine autorité maaw ka kɔrɔfɔ la ko Russie ka ni frappe yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Kiev district 8 de la ko district 8 ni yɛrɛ kɔni na district kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na frappe kɛra sababu ye ni ka immeuble résidentiel dɔ yɛrɛ kɔni cɛ ko o immeuble yɛrɛ kɔni étage 5 de ko o immeuble yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni binna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Ukraine ka secours maaw ye olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni walasa n'a sɔrɔ maa dɔw yɛrɛ kɔni ɲɛnɛma bɛ bɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni duguma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu labɔ u ɲɛnɛma. Volodymyr Zelensky ne ale de Ukraine jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye Russie ale kɔni ye missile balistique de choisi min ye négociation a ma sɔn o ma ko Russie kɔni a choisi ni ka continuer kɛlɛ yɛrɛ kɔni fɛ ɲɔni ka kɛlɛba yɛrɛ kɔni kɛ ko kɔni b'a yira k'a fɔ ko Russie tɛ ka siran a ka ko kɛtaw kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni ye. O ko yɛrɛ kɔni na Ukraine jamana ɲɛmaa ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin a jɛɲɔgɔn européen yɛrɛ kɔni ma k'u ka sanction kura yɛrɛ kɔni ta ni ka bi Russie kan wa a bɛ laɲini kɛ Chine ni Hongrie yɛrɛ kɔni fɛ ni ninnu ye jamana ye minnu ka surun Russie la kosɛbɛ ko olu k'u ka position yɛrɛ kɔni tɔ gɛlɛya kosɛbɛ Russie ka fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko délai fɛn fɛn kun sigira Russie ale ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka kɛlɛ in ban ko délai o bɛɛ lajɛlen dati tɛmɛna ko occasion diplomatique caman kun bɛ u bolo kun bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ olu minnu yɛrɛ kɔni na k'o bɛɛ lajɛlen tiɲɛna ko Russie bɛ frappe fɛn fɛn kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine ma diɲɛ latigɛ don o don o ka nin kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye Russie yɛrɛ kɔni ko ale de kan ka kɛ o ko in bɛɛ lajɛlen responsable ye wa n'a kɔlɔlɔ wulila k'a kan ka kɛ ni ka ɲɛsin Russie de ma. Katarina Maternova ale de Union européenne maaw yɛrɛ kɔni ka lasigiden ye Ukraine jamana kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ ko Union européenne maaw yɛrɛ kɔni ka délégation ka so min bɛ Kiev yɛrɛ kɔni mara kɔnɔna na ko mugujugu ci nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛniba de don olu ka so in na kabini o yɛrɛ kɔni kɛra min ye Union européenne maaw yɛrɛ kɔni olu ye condamnation ba yɛrɛ de kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Russie ka nin frappe ninnu yɛrɛ kɔni ma. Union européenne maaw ka diplomatie ɲɛmaa ni o ye Kaja Kallas yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko Russie filɛ ni ka ni attaque min kɛ ni ka ɲɛsin Kiev yɛrɛ kɔni ma ko kan ka yira diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Russie ale bɛ ka dabɔ a kama yɛrɛ de kɔni ni ka nin wale yɛrɛ kɔni kɛ wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni fɛɛrɛ minnu bɛ ka latigɛ walasa bɛn yɛrɛ kɔni ka se ka sabati Ukraine ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ la ko Russie y'a yira k'a fɔ ko a ka laɲini yɛrɛ kɔni tɛ o bɛn sɔrɔ in ye ko Russie kan ka mɔgɔ fagaw yɛrɛ kɔni dabila a ka segin ka na tabali kan walasa u ka se ka négociation kɛ. Royaume-Uni ka ministre des affaires étrangères ale kɔni ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko alamisa don kelen in na août kalo tile 28 san 2025 ko Russie ka lasigiden bɛ Royaume-Uni jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko olu ye o ambassadeur in wele ko fagali ale ni tiɲɛni ko dan kan ka kari o la teliya yɛrɛ kɔni na. Parlement européen ka présidente ni o ye Roberta Metsola ye ale y'a yira k'a fɔ ko Union européenne ka délégation min yɛrɛ kɔni bɛ Ukraine jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko olu bɛ Union européenne yɛrɛ de kɔni représenter Ukraine jamana kɔnɔna na ko nka Russie ka attaque dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ k'a filɛ ni ka mugujugu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin olu ka immeuble in ma Ukraine jamana kɔnɔna na a b'a ka jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin olu Union européenne maaw ka délégation bɛ Kiev yɛrɛ kɔni mara kɔnɔna na a b'a ka jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma wa a b'a yira k'a fɔ k'a ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma ko wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Ukraine ka jamana kɔnɔdenw a ka kan yɛrɛ kɔni olu k'u ka ɲɛnamaya kɛ lafiya kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Russie ale filɛ ni ka nin attaque kura min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine ka maaw yɛrɛ kɔni ma o kɛra sababu ye ni ka Ukraine autoritéw ale ni Union européenne maaw yɛrɛ kɔni dusuma kasi kosɛbɛ wa o y'a yira k'a fɔ ko Russie filɛ ni ka nin wale min yɛrɛ kɔni kɛ o b'i n'a fɔ de Russie ale kɔni tɛ fɛ bɛn ka se ka sabati ani Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ la o yɛrɛ de kɔni na Union européenne maaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni ka sanction kuraw ta Russie yɛrɛ kɔni kama don n'a nataw la. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan
an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma